ko basi tɛ Bakari la ni malidenw b'a fɔ don min na ko alhamdulilayi ne Bakari b'a fɔ o la alhamdulilayi ayiwa sabula faso in o de ye an jɔrɔ ye o de ye hami ye malidenw ka degun bi ayiwa ala y'anw kɛ kɔni ka taamakɛla ye jamana kɔnɔna fa bɛɛ womisɛnnin kɔnɔ ko ɲɛ kɔni a tɛ kuama yelen dɔn nka tuluma yelen ɲɛ b'o dɔn dɛ karisa lafiya bɛ karisa tɔɔrɔ bɛ nin dugu degun bɛ nin dugu tɔɔrɔ b'u kan ne ta kɛra ka don a womisɛ bɛɛ kɔnɔ i n'a ɲɛ dɔ sa dɛ biro kɔnɔ kuma tɛ maa ka politiki ko kuma tɛ ɲɛ ye mun ye o de bɛ se ka soma sama nɔgɔ tɛ mun na an bɛ ala deli o de la diɲɛ don o don ka foli kɛ malidenw ye ko ala ye seliw ɲuman tɛmɛ ala k'an ka sanw caya ala ka haminanko nɔgɔya maliba in ala ka hinɛ a la maliba in ala ka lafiya bɛɛ k'i ka dugawu kɛ i bɛ se mun na mun bɛ se mun na o y'o de ye belebelew bɛ yen an b'o fo san ani waati k'u ka kɔlɔsi sama mali ye u ka kɔlɔsi sama jamana in ye sabula jamana in bɛ yɔrɔ min na bi mali ɲakuma se ko dugawu ni barikaw don ɲɛ tɛ jamanaw cira fɛn mun ɲɛsin anw ma o kilancɛ ni olu ci nka anw jɔn bɛ maakɔrɔw y'o fɔ an ye ka bila ko mande bɛ lomo lanba kuma n'a kɔrɔ de don a bɛ ɲini hakili kɔnɔ kuma nin tɛ ten k'a ka di da la o tɛ a kɔrɔ ɲini k'a faamu maliba a bɛ tombo tamba la a bɛ san caman bɔ sa dɛ jugu minnu hakili la k'a bɛ kɛ mun ye a tɛ ka ko ye o tɛ dɔwɛrɛ ye o dugawu ye ko moriw ka kɔlɔsiw ta o ye barika ye an b'an ka dansogow fo nin waati la ko ni ko u bɛ kungo kɔnɔ nin waatiw la dɔw bɛ so nin waati la foli ka bɛɛ lajɛlen ye ka dozoba yɛrɛ ka foli kɛ kɛnɛ kɔnɔ k'a fo dan tɛ foli mun na k'an ka mɔnpɛriw fo k'an ka pasitɛriw fo sabula nin bɛɛ ka dugawu faralen ɲɔgɔn kan o de bɛ mali dɛmɛ na dɛ k'an ka yɛrɛwolow fo an ka dugutigiw fo nka mali cibaw an ka foli t'olu ye dɛ fantanw joli min ba ayi an tɛ dugawu ko an tɛ se ka dugawu ko la dɛ e k'i ta kɛ mɔɔw tɔɲɔni ye ko ala bɛ ka se kɛ e ye e k'i ta kɛ mɔɔw ka hakɛw ntarakili ye ka b'u bolo ko sabula ko ngala bɛ ka jɔyɔrɔ kalifa e la an bɛ ɲɔgɔn ɲininka sa kɛ a bɛ taa laban mun na an t'an sigi k'o lajɛ wa ko ninnu jɛlen dogo ye 1+1 = 2 n'i ye ɲuman kɛ i b'o ye n'i ye juguman kɛ a jaabi ye kelen de don ala k'an ti ɲuman na ala k'an kafo ala k'an kafo ka di diɲɛ ma maliba denw a k'an bɛɛ kan kelen ma ten ko dɔ kɛra mi deli bɛ kuma dɔ fɔ n ko fadenya bɛ diɲɛ dugu bɛɛ i taara diɲɛ dugu o dugu la fadenya bɛ yen ɲɔgɔn sama bɛ yen problème de leadership bɛ yen problème de responsabilité kow bɛ yen o ye adamaden taabolo ye o ye diɲɛ taabolo ye i bɛ adamaden to yen hali n'i taara kungo kɔnɔ i bɛ baganw lajɛ baganw ni ɲɔgɔn cɛ la o problème de leadership kelen bɛ yen o bɛ yen o tɛ ban mais e k'a to sisan danger ba dɔ kana don wɛrɛ kɔnɔ bani i bɛ turaba minnu bɛ tile ba kɛlɛ la ɲɔgɔn na i bɛ turaw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan k'u ɲɛsin o fɛnjugu min donna u b'u ɲɛsin o ma a b'u kɔni i m'o yɔrɔ faamu dɛ awɔ i bɛ taa sagajugu jama dama bila ɲɔgɔn kan u tɛ to kɛlɛ la wa e k'a to fɛn dɔ ka na fɛn dunan dɔ ka na mun ka u jatigɛ i bɛ belebele sagajigi minnu ye kɛlɛ la diɲɛ don o don i b'u bɛɛ ye k'u ɲɛsin o fɛn kelen ma u bɛ jɛ k'o kɛlɛ fɔlɔ n'a fɔra ko adamaden bɛ se ka dɛsɛ k'o kɛ o bɛ faamu cogo di sabula mali b'o ɲini bi o an kana bɛn ko dɔw ma politiki siraw bɛ yen jɔyɔrɔ siraw bɛ yen nka faso yɛrɛ de ka adamadenya faso ka ɲɛnamaya o bɛ fɛ ka don galama la faso o bɛ fɛ ka ndaraki ka bɔ fasodenw bolo ka fasodenw kɛ jɔn ye u ka faso kɔnɔ k'u kɛ fɛn wɛrɛ ye u ka faso kɔnɔ u tɛ fɛn min si dɔn u ma fɛn min si dɔn u bɛnbakaw ma si dɔn ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn k'o de kɛlɛ kɛ o de dɛsɛ bɛ ka kɛ a b'o tɔɔrɔ min bɛ mali kɔnɔ bi dɔ b'i sigilen to yan fɛ o hakili k'ale ka ko tɛ nka ni tasuma taara ci ye don min na olu bɛ sɔrɔ ka kuma daminɛ nka o t'a kalama k'a fɔ ko maliyɛn wɛrɛ b'o tɔɔrɔ kɔnɔ k'a bɛ san caman bɔ u bɛ dala o kɔnɔ u bɛ wulila o kɔnɔ k'o tiɲɛ ka fɔ maaw ye maliba ka lafiya m'o fɔ maaw ye n ko bi n ka jamukan tɛmɛnen n ko kunun an kun b'an yɛrɛ ɲininka terrorisiw bɛ wari bɔ min jɔnni bɛ minɛn d'u ma n ko wariw bɛ bɔ kɔfɛ nka bi an yɛrɛ ka ɲɔgɔn ɲininka mali kɔnɔ est-ce que anw yɛrɛ dɔw caman tɛ ka kɛ terrorisme dɛmɛbaa ye wa faama mun se bɛ e ye
u bɛ ka taa bi forotigi min kan f'a ka wari sara u ye diyagoya forotigi min wari min d'u ma u bɛ taa wari kɛ mun ye u bɛ ka taa mun ka misi minɛ a la e bɛ k'i sigi k'o lajɛ k'o to yen o misi u bɛ taa feere a wari u b'a kɛ mun ye u bɛ taa butigi minnu ci u bɛ taa duwadugu minnu jɔ fɛn min m'u ja sugu kɔnɔ u b'a fara ɲɔgɔn kan u bɛ taa n'a ye a wari u bɛ taa kɛ mun ye minnu bɛ taxi sara la u ye o taxi wari u b'a kɛ mun ye o de bɛ tila ka kɛ minɛn kɛ k'u renforcer ka tila ka na mɔɔw fa o n ko in y'o de ye a ka ɲɛfɔ mɔɔw ye a ka faamu ko dɔ kɛra maliba kɔnɔ dɔ kɛra tɔɔrɔ la ni ye ne Bakari Togola sigi k'a ye bi ka foli ani tanuni k'aw bɛɛ lajɛlen ye aw bisimila tile dusoba sanfɛ jamukan un monde sans terrorisme Abu Coti a bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛw la Burama Tarawele ale bɛ Kiledu Media caméra la ayiwa ka se ka jamukan kɔni mɔɔw ka se k'a sɔrɔ waati min man'u ja lafiya kɔnɔ ka se k'a lamɛn aw bisimila Kiledu sanfɛ Abu Coti ko ɲɔ ka ca wugu la ko ɲininkaliw cayara weleliw cayara ayiwa nka kuma ninnu ayiwa a man nɔgɔn nka a bɛ walawalali bɛ kɛ faamuyali bɛ sɔrɔ a la dakuruɲɛ damadɔw nka jamukan an bɛ to jamukan kɔnɔ sabula ne ko ten n ko ninnu y'a ta ka fara ɲɔgɔn kan cogo cogo a bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ anw ka ɲinita kelen de la lakanako jamana bɛ se ka lakana cogo di ka jamana kɛ a yɛrɛ ta ye o lakana n bɛ segin o kan o tɛ se ka kɛ malidenw kɔ o lakana ni mɔgɔw b'a ye i n'a fɔ c'est vrai armée ni force de l'ordre ka baara don mais force de l'ordre tɛ se ka lakana foyi kɛ fo ni population ye dɛmɛ mun don a ma an k'o de ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye olu de bɛ marifa ta k'u jɔ nka i b'a sɔrɔ jugu ka position caman bɛ yen ka kunnafoni di jugu kan ka se k'olu bɔ filiw kɔnɔ maa min bɛ se k'o kɛ o caman bɛ yen o ye an ka force de l'ordre de dɛ n'an ka force de l'ordre tɛ a ma nɔgɔn dɛ donc ninnu bɛ u ta kɛ u b'u ka muguci kɛ anw fana b'an ka kunnafoni diw kɛ n'o y'an ka population civile ye anw fana kan ka fɛɛrɛ minnu sigi pour que jugu kana se ka fanga sɔrɔ an senkɔrɔ o fana ye anw ka baaraw ye donc n'anw ma se k'o fana kɛ ko ayiwa sebaaya kɔni k'a tɛ sɔrɔ dɛ donc nin fɛn fila taala de ye ɲɔgɔn ye o de la n ka kumaw kɔnɔ n b'a fɔ m'o ye n ko ne pas regarder l'armée comme une entité à part c'est-à-dire que i n'a fɔ nin ye groupe wali fɛn dɔ de ye à part armée ye anw de ye e den de bɔra i ka so nin mɔden de bɔra a ka so ayiwa nin bɛnkɛ de bɔra a ka so o de taara fini ta ko n bɛ taa faso dɛmɛ o kɛlen ka fini ta ko n bɛ faso dɛmɛ o y'o kɛlen maa wɛrɛ ye wa n'a ye fini bila don min a bɛ tila ka segin ka na o du kelenw de kɔnɔ donc anw de don an ka kow faamu armée tɛ se ka kɛ contre nous ni fiɲɛw b'an ka armée la an b'o fɔ n'an ye défaut min an b'o fɔ k'o filetigi fɔ o bɛ se ka dabila cogo min maa si kelen ta tɛ faso de ta don maa si ta tɛ minnu filɛ k'a gérer bi u ta tɛ i ɲɛ b'a colonel minnu na bi u si ta tɛ mali armée ye u karamɔgɔw sigilen filɛ u b'a dɔn olu fana b'u ta kɛ u bɛ taa dɔwɛrɛw fana bɛ na u b'u ta kɛ faso in bɛ ten de maa si ta tɛ donc an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ faso bɛ dingɛ min kɔnɔ cogo min a bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo min burama dɔgɔkun tɛmɛnen ninnu kɔnɔ kuma dɔw pasera réseaux sociaux kan a ka kan an ka éclaircissement du kan a ka kan an ka da don kuma ninnu na hali ni n kun tɛ fɛ ka kuma ninnu jaabi directement o bɛ bɔ mun kan selon certains même sur les réseaux ko la sortie spectaculaire de Amadou Koufa sur les réseaux bon vraiment kuma in parce que maa dɔw bɛ yen i man k'olu jaabi awɔ maa dɔw bɛ yen ka n'olu jaabi nka kuma dɔw bɛ yen n'an m'o tile a tilen waati la hakilina jugu bɛ na maaw la maaw t'a faamu Koufa bɔra kɔsa in na a ye intervention kɛ a y'a yira k'a fɔ mali armée o de taara Rusiw wele o de taara Wagner wele ka na bila mɔgɔw la ka na mɔgɔw faga ka na mɔgɔw kɛ tan ka na mɔgɔw kɛ tan donc o hukumu kɔnɔ la ale n'a ka mɔgɔw bɔra ka jalasago fagaliba kɛ ka adamadenw bɔnɛw ni na ka musow faga ka denw faga ka cɛkɔrɔbaw faga ka balow jeni ka baganw jeni o de kama ale n'a ka jɛkulu bɔra u y'o kɛ n hakili la a tɔgɔ message in kɔni c'est clair a ye mun fɔ mais ma mun faamu silamɛ ye lajiri de ye tilennenya ani tiɲɛfɔ
ni keko silamɛ e ye lajiri de ye e ye tilennen de ye e ye tiɲɛfɔla de ye maintenant maliyɛnw an ka ɲɔgɔn ɲininka jɔnni fɔlɔ taara kɔ ka mɔgɔw ta ka na u bila maliyɛnw na u k'u faga jɔnni taara mɔgɔw wele kɔfɛ Al-Qaïda kɔnɔ Mujawo kɔnɔ État islamique kɔnɔ jɔnni taara mɔgɔw ta Pakistanɛw b'a la Tchadiens b'a la an yɛrɛ tɛ minnu si dɔn u b'a la a jama modèle bɛɛ b'a la jɔnni taara o bɛɛ ta ka na ka n'u fara ɲɔgɔn kan k'u bɛna jihadi kɛ Mali kɔnɔ ka malidenw faga ka Mali siyaw kɔ don ɲɔgɔn ma ka Mali duguw ci k'u effacer ka bɔ carte kan jɔnni fɔlɔ y'a kɛ Vraiment, mon fils, l'ennemi numéro 1 de Peul aujourd'hui au Mali, c'est Amadou Koufa. Tout Peul qui n'est pas avec lui n'a eu Kamro Yusrobi Fara. Fladrou Tiaman ou l'île de Boulé ni fait un dou. Moi, il n'a foko. Parce que, oui, amalgamou que quoi. Avoir dojo ou la ou la keta, bamolon ou la ou la keta. Il n'a foko, moi ou bola ou le kama. Au dobala, dobé ou sera dans le bola, au parti dobala. Mais avec tout. Tous ceux qui ont dit non au djihadisme de Amadou Koufa, a bɛɛ y'a ka dugu bila a bɛɛ ye a ka fila dugu bila wa n'u sɔrɔ u bɛ faga donc mɔgɔ min m'a to a la a yɛrɛ a bɛ k'a fɔ propagande kɛ k'a ye minnu ye a m'a to olu la o ka n'o nana maa wɛrɛw faga ka taa maa wɛrɛw ɲini dunan wɛrɛw ta yɔrɔ wɛrɛw la ka na jamanadenw faga k'i ka jamana kɛ fɛn wɛrɛ ye o tigi ka tila ka bɔ k'ale b'a fɔ awɔ ko Mali de taara maaw ta ka na ni ye mun kuma modèle ye n'an ma kuma ninnu rectifier kuma dɔw don c'est très grave c'est pourquoi Maï Watila j'ai été clair hein, dans cette émission j'ai dit qu'il faut que l'État soit un État responsable c'est un État qui s'assume qui respecte ses textes qui est capable de sanctionner quand il le faut c'est ça un État responsable aujourd'hui il va un message modèle payé Facebook ne fait on s'en fait alors avec tout avec ça fait maintenant une diffamation modèle ni point modèle j'ai eu même la chance, Guérendola, il y a eu Boubé Barola, Bignon Samson en a fait quoi. Voilà. C'est ce que Debe Kaïsé Karina Fo, non, Djelasago Fali, non, il a fait Mali autour de Nodo, parce que mon outara reçu Wele, mon outara Oura Wele, et mais deux maintenant Francine Nanaya, Koufana Kamro ni Kokelinke ou Matanta ou Ké, parce que comme Mali armée française de Wele Kanawa, oui, ok. Ça veut dire que, Russie côté, Américain côté, Allemand côté, Nanta Maoma Wele Kana, pour eux, mais où l'on a Moujaoué, où l'on a Akmi, où l'on a État islamique, Mani Hodgodi. Où l'on a Dougoutou Tikaboy. Amalakal Dogodi. Biribeta sur le plateau de Dogon. Il sait que Dougou le contenu à Raïra Kabo Kartika, peu vraiment. En fitina, on de mes manana. Nga fulu ba ngora ke bay almami ba nga ang ba kama men me mana de lao ninka sa wuri la duti ake to mukolo an rabi aba ni manawi nga bi va sur le plateau de Gon iba men mana na to mena de so kelente ita jole soro yi adama de kelente ita soro dugu kono ite bagan kele soro dugu kono an mu se kan sigi amiri na brama doni nyamblu la doni nyebde ka kebi et aujourd'hui tu prends les combattants de Amadou Koufa Afamba et Djolouni, avec Gnandi. Afamba avec Gnandi. Les branches militaires là, avec Gnandi. Bon, donc, notre Ibora, Kaklakabe Ayelema, c'est-à-dire que l'agresseur s'est fait passer comme victime. Donc, il est temps que, en cas de rectification du moment, qu'à Noroboa là, Mali est pays souverain. Wagner Queen, j'ai tout le temps dénoncé. J'ai jamais été pour. J'ai jamais été contre une collaboration avec l'État de Russie. Mais pas avec, non, des groupes armés. On peut s'en passer de ça. Tout ce qu'on avait besoin, c'est les équipements, c'est l'armement, c'est les moyens d'information aujourd'hui. Parce qu'on a de valeureux soldats capables eux-mêmes de gérer cette situation. On n'a pas besoin de... Non. Le Mali est libre de collaborer avec n'importe quel pays. Dans les règles de l'art. Maintenant, on a poussé quand on a kodo kono. On a d'abord de toigner et n'y sera d'offre fait quand on a la situation d'offre. J'ai tout dit. Aujourd'hui, quand tu prends cette situation de Wagner, dedans, oh oui, je pense que tu es contre les Russes, tu dis ça. Non.
malien mun meni bagare la mais beba do o tasra tewo mais mena misala do ta bi burama mo ka fam et puis ni récité o mali te équipé europe mablewa parce que bi pays occidentaux fait venir comme mali ko ka be menace a kono bi affaire li ama atekede ou ta firama donc mali ka équipement na da récité ma mu magando kono donc il faut être il faut être dans les règles de l'art et nantemu nanto là voilà ni mali tara Russie armée je dis l'armée régulière soldats battants mali sera kananaye pour lutter contre le terrorisme au Mali. Moi j'applaudis. Mon pays sera libéré du terrorisme. J'en serai ravi et fier. Mais na mam kolosi amena en voulant Francis amena koro provoquer ka koro ke anireje ani jamana woro qui ne sont pas avec la France. Il faut qu'on fasse très très attention. Tout ce que l'armée malienne a besoin, c'est des équipements. On n'a pas besoin de milices de quelqu'un. On n'a pas besoin de mercenaires de quelqu'un. Si Asmina Kamau, s'ils savent qu'il ne peut pas, ou qu'il faut bien Mali télé la bille, qu'on a combattant ou non fait Malien on a population niveau là, Malien population mon monsieur ka wuli ka marfata bi ka Mali kumbo. Ou qu'il faut bien 26 mars Bamako Diamante ko 26 mars no sport kono. Ou qu'il faut bien, ou qu'il dont le peuple malien est prêt à défendre son pays. Donc on n'a pas besoin de ça. Il ne faut pas nous faire rentrer dans ça. Tout ce qu'on veut, c'est des équipements. Et équipements, vous savez, nous faire, amour sera élaboré. Amour tano sera gagné. Mais, quand il bo dobolo, il est réuni tout autour de là. Quand il y a quelqu'un joint et d'offre bolo. On n'est pas dans ça. Sinon, l'armée malienne est libre de collaborer avec tout le monde. Amadou Koufa, Kabe, aïwa, ma dobe, amano, on sabula, anga makoro ko ma ma siga koritaye ko kuma do be ate fo otigi ni ta ka don collaboration te Mali armée doronye o jien mon armée be collaboration ke ni jamana wara wi o tisika ke slogan ki ta falo ke kata innocent fa kata muso fa ka demsenu fa ka tokoroba fa ka dugu jama boka fa nyonga ka senu chauffeur kuna ki jo ka maîtriser ke ku warose. Rien ne peut justifier ces crimes odieux, lâches et barbares. Mais c'est qu'à justifier. Donc il faut que les Maliens on fasse excessivement attention. Ça c'est l'interne. Bon maintenant quoi kacha vraiment comme mercenaire ko ivoirien on en fait. Bon, je pense que Maliens ont une baie de faranyonka à bébé na sécurité ko de kono. On de kanjo anjo là. Je pense que ce qui se passe aujourd'hui, c'est c'est-à-dire qu'il y a 2 ans, 3 ans, 4 ans, quand moi, Togola, j'ai crié, par exemple, sur l'accord de défense que le Mali avait signé avec la France, quand j'ai dénoncé les failles, quand j'ai dénoncé les contours de cet accord, bon, donc, il faut quoi, le régime Ibeka même avait dit, à l'époque, tout ce qui n'était pas d'accord pour cet accord, c'est comme il faut quoi. C'est comme il faut accord de paix, il faut signer 2 maintenant. Non, c'est des gens qui ne vivent pas la paix, c'est des gens qui ne vivent pas la stabilité, c'est ça. Donc le pays était dans ça. C'est pourquoi aujourd'hui, ce qui se passe, la Côte d'Ivoire peut amener qui elle veut au Mali sans l'aval de nos autorités. Parce que si c'était le cas d'Ibeka qui était au pouvoir, Malien ou avec le Bénin, ni Beka de Pmefangala, est-ce que Kalap me voulait, est-ce que les Maliens me bon Ivoirien de Makalamawa? Afarakou Betaro de Mitaï. Ni ko ni ko keto dom nam dado funu yemu ci fa do feka ko jugu do kay robna on bu so ko jogu ya sa mais il nana yé accord signé il nana yé demana que n'importe qui peut venir dans ton pays qui n'importe qui peut appeler qui la France avait c'est-à-dire que Francis monsieur demana aja aba wole kana Mali kono a demana be opérer Mali kono la France n'a pas besoin qu'à Sara Mali autorité ou là à Tessaroula c'est ça le mot de kono quoi. Donc, non. Et puis dire que c'est un truc de coup d'État, des trucs comme ça. Vraiment, il faut qu'on évolue, que l'autorité au fond de propagande là, quoi. Voilà, il faut qu'ils sachent ça. C'est-à-dire qu'on n'est plus à l'aide de propagande. Il faut aujourd'hui s'assumer. Demanda de toro kono, demanda de dekun kono, demanda de diombe ka ke joni, demanda de diombe ka horonya nuka, fait bébé ka boshula. Amour de kono quoi. Mais chaque fois que
fait donc un mot tatou de la kaiseka ou amplifier trop de la. Non. Ni madame mon fora ma bina ni konondo mali armée be trop mena à l'aéroport sécurité nous ne sais pas kenya. À l'aéroport sécurité. Donc on ne peut pas prendre vraiment il faut que on cesse vraiment la propagande. Ou ka ni ou ni nyonje ou donc. Mais maintenant on veut être respecté, d'accord? Maintenant montrer à la Côte d'Ivoire plus jamais ça. En montrant ça à la Côte d'Ivoire, c'est aux autres pays on montre plus jamais ça. Le Mali tu passes par nos autorités ou tu ne seras jamais reçu dans notre pays. C'est ça. C'est ça qu'il faut que cette réalité-là, vraiment, Mali recteur l'avion, Mali armée qu'avion, à continuer à ouli c'est nous. Kakabi ni wulu bamako kuna ni France, n'a pas yamara ni France fait. Sous Ibeka. En comment de connaître sous Ibeka. France, un moment, il y a eu le même problème avec Belgique ou bien, je sais pas, pays européens, sur là-haut, le même problème. Mais maintenant, ça veut dire qu'il faudrait, on donne les leçons, sans se laisser aller dans des propagandes et vraiment faire face maintenant aux défis qui sont là, les vrais problèmes du pays qui sont là. Avec moi du moment 20-21-00-11, un monde sans terrorisme. On est Bakariba, Tchekouratouladou, Alamusa, 14h05, Katabla 15h là, on est à Mignon sur Radio Clédou, allez sur bas en fait. Lundi, 22h pile, 22h30, à Mignon sur 30 minutes au Bambolo, lundi chauffeur, Kaseka, Kunofoni, Franyonga, Kadjelenka, des moments. Kayi Katabla fo Kidal, Folibe Beye, Gao, Tombouctou, Ségou, Sikasso, Moti, Amanina Machiko, Kuliko, Meketan, Maliam Mek en Lamé Kofé, Folibe Bella Djerele, Obsimila, Clédou sans fait, 20-21-00-11. Ouais, allô? Allô, bismillah. Toula. Haba, Dimaya. Haba, Kangouli Kabomi. Comment tu veux qu'à votre lougou? Aïwa, Itouré. Mba. Aïwa, Anklo Bilama. Ah, bon, comme Bajide. Allah Kanake Bashi. Amba, la de la Jamana la Baski. Ami Rabiama. Alaka, Barkado Jamana la Alibi. Ami. Jamana de Janfa, qu'on a la Jamana Bo Janfa. Ami Rabiama. Alaka Jamana ke Jamana Dun Sawi. Ami. Mais on ne m'y faut. Toujours Mokoka, donc, Jamana Fouit, c'est que Jamana est pour sécurité, renforcer Jamana Minako, au Besaka Jamana. Ni Jamana Kono, ni Jamana Fama, ni Jamana Fama, ou Joro, la sécurité maintenue Kanyare. O Jamana Kele, Jamana Tigitai. Ouais, Jamana Kele, Jamana Faso de Mfenetai. Lakana indi follow. Ah voilà, Lakana me follow e bambeka fo obe fan foodi. Ndi ndia no ko Jamana. Mo Lakana de be. Ah ni Lakana te do le beta do mi ka ke do ka joyun. Ah donc est-ce que follow ka fo Lakana ku te follow mo joya de ku me wati. Ni mana ta mi no boko ka aka join. Kosobe. Ah mais ni ala de la ke Almadu na hakili so ka fo kanga ko do lan ka fo ni ne be mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔw lakana o don an b'o de fɛnɛ hukumu kɔnɔ bi daminɛ n'a fɔra k'a fɔ ko o fɛnɛ lakana bɛ ka tiɲɛ o tɛ mɔgɔw segintɔ o jɔnya kelen ma tuguni wa i bɛ ka jɔnya min fɔ ni e bɔra yan bi ka se Jalasago ka se Wankoro zone kɔnɔ ka se Sanga zone kɔnɔ yen de i bɛ nin jɔnya in dɔn nin jɔnya in bɛ ka appliquer bi dɔgɔnɔw kan c'est-à-dire que terroristes de bɛ olu ka zone kɔnɔ u b'a fɔ musow a bɛ nin fini modèle don musow a tɛ tafe siri guloki murujan de bɛ don a mɔgɔ yɛrɛ tɛ se k'i da don a bɛɛ la olu de ni marifaw bɛ yaala u bɛna i ka bagan lajɛ hakɛ min man'u ja u b'o ta ka bɔ a la ni tan don ni duuru y'u ja wɔɔrɔ y'u ja u b'o sama ka taa la k'o ye jaga ye i ka foro i t'a sɛnɛ n'i ma wari sara olu ye e kɛra mun ye sisan e ka jugu ni jɔn o de donc malien bɛ ka sigi o de kɔnɔ an b'o de o de ye réalité bi n'i tora an ka camancɛ in kɔnɔ bi ka taa segu fa dɔ fɛ ka taa bila fo Moti yɔrɔ dɔ la bi mɔɔw b'o de kɔnɔ bi Ɲafuke zone b'o kɔnɔ bi Gundam zone b'o kɔnɔ bi Tonka zone b'o kɔnɔ bi donc c'est ça la réalité des maliens voilà au niveau du centre voilà bon ne kɔni bɛ min fɔ malien bɛɛ kɔni ka fara ɲɔgɔn kan puisque ne kulo dɔw la u b'a fɔ ninnu ka ta ka bɔ yen dɛ a donna tan dɛ a bɔra tan dɛ o tɛ Mali arrangé dun n'u ta n'a sɔrɔ ko sɔrɔda de tun b'u bolo fanga kɔnɔ n'u o sɔrɔda tiɲɛnen don baara dan tɛ fanga nin dɔrɔn ye u ka taa baara kɛ bani baara baden de bɛ yen sɛnɛ bɛ yen baara wɛrɛw bɛ yen baara ka ca min tɛ fonctionner fo
fonctionnaire ou bien min te politique ko min te k'a fɔ k'i ka taa tugu politique mɔgɔ dɔ nɔfɛ u ka chèque minɛli la u k'i sɔn ko jumɛn ka min t'o ni si ye ko jumɛn ka taa ka ca ne m'a faamu ko mɔgɔ bɛ ka baara kɛ ka kuma caman ninnu dabila ka mɔgɔw tɔɔrɔliw dabila ko a fanga bɛ tan dɛ fanga y'a dun ta fanga y'a bɔ tan dɛ balo tɛ yen dɛ fɛngɛ tɛ yen dɛ balo tɛ yen olu bɛ ka malo san bi 90 ni kɔ k'a dun u bɛ ka fɛn caman san bi da min na fɔlɔ n'anw bɛ yan malo kilo tun ye 25 mais dɔw tun tɛ se k'a dun wa sogo kilo tun ye 120 ye dɔw tun tɛ se k'a dun wa donc den bɛ ka sogo kilo joli bi 100 bɛ taa du caman kɔnɔ bi sogo tɛ kɛ 4 bon an ka kuma nɔgɔya ouais la cherté de la vie ça a été toujours sujet de discussion ouais i bɛ ka tile la n'i ma fili marché laban minnu kɛra i bɛ ka parti d'opposition mɔgɔw fɛ c'était pour demander dénoncer la cherté de la vie c'est-à-dire que URD ninnu ye marché laban mun organisé ne hakili bɛ mun na a tun bɛ cherté de la vie de kan donc ça veut dire que le problème a toujours existé mais anw fana citoyen fana ka mankan ci ko a ye balo nɔgɔya o y'a ka droit ye quoi an kana o yɔrɔ fana an k'o yɔrɔ to yen o ye population ka droit ye voilà olu ka droit ye an ka kɛ kɛlɛkɛbere de voilà justement mais a man ka voilà diɲɛ bɛ gɛlɛya ka taa de diɲɛ tɛ nɔgɔya puisque depuis an fitini a bɛ fɔ an ɲɛna ko diɲɛ bɛna gɛlɛya don dɔ merci bien a bɛna gɛlɛya ka waati jumɛn na an t'o dɔn u ka jɔ kɔni don u ka mankan ci mais u kana n'a kɛ kɛlɛkɛbere a tɛ politiser a tɛ politiser n'a ta k'a kɛ kɛlɛkɛbere quoi k'a k'u bɛ fanga nin détruire cogo dɔ la fɛn tɛ mun kan ka politiser mais ni pression mun fana population bɛ se k'o kɛ tout le temps autorité fana kan pour que a ka balo fana ka nɔgɔya a bolo o fana ye o ka ɲi o de fana b'a to ninnu bɛ baara kɛ i b'a yɔrɔ dɔ fana bɛ yen komi i bɛ k'a fɔ cogo min n'i hakilina faamuya an kana an servir la politiquement ni cogo wɛrɛw ni maa wɛrɛw bɛ taa don a ko kɔrɔ cogo dɔ la mais n bɛ mun fana f'i ye ni population fana y'i sigi k'a da de ka faamaw to yen e hakili bɛ baara caman na a tɛ kɛ dɛ. awɔ o fana tiɲɛ o an b'a dɔn population b'an k'i sigi da de minɛ. voilà merci bien merci bien merci bien. ne yɛrɛ ka kuma base ye min ye ni jamana bɛ degun dɔ kɔnɔ a bɛ jɛ ka jamana bɔ degun kɔnɔ fɔlɔ ni jamana lafiyara ko tɔw minnu bɛ yen ni mankan kan ka ci o la a bɛ mankan ci olu fana la parce que o y'a sɔrɔ jamana yɛrɛ sɔrɔ mais ni aw bɛ kɛlɛ dɔ bɛ kɛlɛ la yan fɛ dɔ bɛ kɛlɛ la yan fɛ dɔ bɛ kɛlɛ la yan fɛ mɔgɔw k'o laban dɔn bilen yan. ayiwa an ka jɛ ka di ala ma i ni ce ka wele la hakilina faamuyara 20 21 0011 un monde sans terrorisme an ka walawala ka faamuya jamana ko de don maa ko tɛ dɛ a ka walawala ɲɔgɔn ye allo aleykum salaam denbaya an b'a la tanu alhamdulilayi alhamdulilayi ami rabi ama ami rabi ama an ka jamana a gɛlɛyara yɛrɛ de la cɛw yɛrɛ ma ɲɔgɔn ɲini ka da ɲɔgɔn na ka baara kɛ an tɛ bɔ nɔgɔ la cogo si la e ka Mali jateminɛ kabini Mali ye indépendance ta ka na sisan u ye yɔrɔ jumɛn de labɛn pour mɔgɔw ka se ka sɛnɛ kɛ kɔlɔlɔ tɛ se ka sɛnɛ kɛ mɔgɔw yɛrɛ bɛ ka bali sɛnɛ na bi Mali sɛnɛ u y'a dabɔ u si tɛ Niger k'a ka labɛn u ye yɔrɔ min labɛn k'a ka sɛnɛ yɔrɔ min labɛnnen na mɔgɔw b'a sɛnɛ min tora a ka ca n'i y'a tila kɛmɛ i b'a fɔ mugan de dilan la 30 ɲɔgɔn ni kɛmɛ don u k'a jate ya 30 ɲɔgɔn ye ko le un tiers e n'a lajɛ o jamana ye est ce que mɔgɔw bɛ fɛɛrɛ kɛ pour jamanadenw ka se ka lafiya n'o b'a fɛ ka sɛnɛ kɛ u bɛ taama région la faamaw yɛrɛ bɛ taama région la ka mɔgɔw lajɛ mɔgɔ minnu bɛ u y'a sɛnɛ kalan kɛ a se bi a fanga b'u la u b'u dɛmɛ k'u financer o b'a to u bɛ se ka sɛnɛ kɛ jamana bɛ bɔ a nun fɛ. i ka kuma in i b'a dɔn don min na ne ye Macky Sall taalen Russie la Poutine fɛ yen Maliyɛn dɔw bɛ k'o lajɛ farafinna mɔɔw bɛ k'o lajɛ mais ne ko farafinna bɛɛ tun kan ka kasi a don de. Macky Sall ka wuli ka taa maɲumako kuma fɔ Poutine ye pour que balo ka se ka bɔ ka na anw fɛ yan ni ayiwa ale ka nɛgɛjuru y'a janfa n'i ye farafinna fara ɲɔgɔn kan Burama farafinna ye miliyari 1.3 population estimation 1 milliard 300 Ukraine ma million 44 donc mɔgɔ miliyari 1 ni million 300 olu de bɛ boli ka t'u ka dayirimɛ ko négocier ma million 44 jama ka baara qui sommes-nous alors de ces indépendances à aujourd'hui qu'avons-nous réellement réalisé qui sommes-nous maloya tɛ dungafa ni anw ma se k'o assurer
Qu'est-ce qu'on peut faire d'autre? C'est pourquoi, dans l'émission d'autre maintenant, il y a une émission qu'on a. Moi, j'ai fait une remarque et que BBC a été maintenant fait. Mais pour moi, aujourd'hui, il n'y a pas mais avec la malade. Souveraineté alimentaire. Ah ouais, vraiment. Souvent, il y a même bien avec tu prends tous les discours de Modibo Keïta, avec un discours bachité, sécurité alimentaire, très bon. Moussa Traoré, nous a 23 ans. Ibi Moussa a discours à adresser à la nation, n'y bêta. À té, sécurité alimentaire, très bon. Au Boraï, au Alpha Nana, Santa, au Fona, au sécurité alimentaire, ko. À Tété Nana, au SLC, dans le Daïle, à Kam, sécurité alimentaire. Allez bien en mot sécurité alimentaire, ko, de là, plus de 60 ans. On a 2 grands fleuves. On a la terre. On a une population jeune qui est un avantage incroyable. Où pratiquement 65% de la population malienne a moins de 25 ans. Ça veut dire qu'on a la matière. Qu'est-ce qui nous empêche? On dit oui, quand on a baloko, on peut négocier. Ma faut que baloko nous beaucoup fait qu'à faire. Blé niveau. Sinon maloko on est en au bord de quoi faire bien bêma. Blé, le Mali doit pouvoir l'autosuffisance. Ingénieur au club là. Peut-être ah ouais, on sait qu'à dobo qu'à faire. Mais on a blé, on a ce qu'on y boya. Va dire, va regarder le lac Oro. L'eau qui coule comme ça. Un terrain propice pour la culture de blé, par excellence. Mais qu'est-ce qu'on en fait? Ils produisent combien de tonnes par an? Qu'est-ce que l'État met comme moyen? Qu'est-ce que les politiques? Il va comment mettre au Dmenda? Mais ce que Macky Sall est parti, vraiment, c'était une humiliation pour l'Afrique, à mon regard. Car 1,3 milliard de personnes se déplacent pour aller négocier leurs trucs à manger à 44 millions de population, on doit vraiment se poser la question encore, 1000 fois. 20 21 0011. Allô? Allô? Allô, Baratoula. Eh, bismillah. Wa, il va faire mon nom là. Gallo me koko là. Oui, il y a le là. De Salat et Barga Douala. Qu'on se met. Malon yo kongo kunga minoko kun 6 mois mais olu gouvernement ma dura me buga sarala okera ta tanga ubete wallahi talati barga du wakula malien yambarko ya supporter ya ko 6 mois yaku malien ni foli kata kata be kilimun koro be se so ko nyimi na malon me bo kata keme nyini ka do sokono usiba dura me butala ali président ama dura me butala donc ku kofle fantaw na nu kofle fantaw na san wallahi tala buka fanga ala ba nya obolo ne ko fantan ka nyini tay fe djumé balo yinga ke folo malien rek dunga fama na sabate ka ba e ko malien ga ko re man no yawa u ka sate en du mo de là ay way ka kofle du mo la u club la ini cheka wele la kofle du mo la wala tala buka fanga nya obolo u club la voilà donc ne be dain anzu ko le me ko la ala te abada ala ta kofla la abada o de la la ya o fu na de nu u ke ala yi ka do fantan no segena wallahi ta me bon ngono ini cheka wele la mais en tant qu'amen ngono wallahi de ta me to merci bien afamera oui kakla oui ka wele la mais sabula on ko côté ko ne be ngala foliti do ki ba do sisi de fait oh e ma fo kle do ça fait ka ba ma ba wa ay wa koni u globala encore ni ba don fen bi sena mo ka baloko de ka jete mine burama mne be to da ko ale be ka ma bon e ba so ale be mako ya mais ni mana to da o la jabi to da o joro de benena be burama salango samia sanji mafuri nyoma nyete o nyina amido samia ere kono watimi ibita anga to da dugumina burama kibita nyobora jole soro ka gende kono ble akuma njable de donc mo ire ka se ka samia la teme ubo le joro la bi ubuna mun soro ka dun pour que ka samia teme oh do balo telima do be samia wula yoro do la e ma nyina samia ire tar ko ma soro la de anga sa nyina fle wa fe me gende kono foite e de ma bina balo to di ni ndoko kun kono do kun wora na ko ka to di samia madam ne flo ka ta samia fe unzi abeke to di la gele aka pode uku miri to daula. Des dispositions doivent être prises. Oui, comment aider ces populations qui sont vulnérables, qui n'ont de rien,
Et bon, à mon quoi, à mon baloko là, mais qui fasse vraiment le maximum. C'est pas dans ces grandes villes nous qu'on a c'est qu'un débrouille tout d'eau là. Brama ok. Du coup, qu'on aussi ça, il va se brama ko maje mukana. Ka quartier, ibita c'est ewa doka quartier maroro ibika maro soro bodi mo. Mais brusu kono e bo soro jonu mulo. Ata soro. Donc il faut que vraiment ils pensent vraiment à ces paysans. Nyomanye, insécurité B, salongo samia ere be maseka seneke parce que a soro terrorisme ke meka yoro mine malo tarato mo ka molo furo ko ni fon kon akacha. Donc c'est vraiment dans les bas-fonds du pays qu'il faut vraiment aujourd'hui sauver. Et les gens ont besoin d'aide. Ça, il faut le dire. 2021 0011, un monde sans terrorisme, Radio Clédou. Allô? Allez, comme ça là. À que tu es Radio Datou? À Datou, il Radio Datou, totalement. D'accord. Et bismillah. À Radio Datou, alibi, Mangambi Kora alibi, à Radio Datou, s'il vous plaît. Allô? Oui? Monsieur. Ah bah, bismillah. Quand vous voulez Kabomi? Ah bah. Alhamdulillah. Quand vous voulez Kabomi? Quand vous voulez Kabomi, Eh bah, bismillah. Ah? Ah, en club là, bismillah. Il y a qui faut, Djama Beki Kono. Bon, malgré ngoni. Quoi est niveau de la saison? Namo. Et bon, là, tu n'as dit que na jamana England à Dama. Ou amelega tena dit que na jamana England. Aramadi. Ni nana il jongo. Il la bango abi kamana gang. Et bon, malin yere ni nana de ka ko lu yere mi ye quoi. Malin ni nana yere ko de tetu. Namo. Donc, panga segi. An dambe koro de ma. Bon, concrètement, amanga munke sisa parce que ambe geleo de kono solution de binyini sisa. Ebe fe sanga munke, munganga kesita concrètement. Bon, ne kon me fe sisa solution min gagné pina. O ye malin yere ki chesiri folo ne ka bara ke ga nyon ko kuma yin toyi. Namo. Je o je die kono ni kuma cha ko la ko kuma mana cha ya ko titanye. Namo. Parce que do be fe ga nyini ga ko bla do be fe ga nyini ka chin. O ko te ta ne to shila. Ya la je do be nyala do be nyo chela kala. Bo aba to chugo de la ka nyon mine ka se ga la ni ne sabati ko la. Mais na ko nyon se mine. Ako sabati mandi de. Donc do be sanfa mo la do ba on yere la. Donc en bere bala je ka so nyon ta ma jamana nga se ta kla. Kosobe. Sinon c'est pas facile. Merci bien, Ika Hakila Famera. Afamera, Initika Wulela 2021 0011. Un monde sans terrorisme. Allô? Allô? Et bismillah. Awa, aucun nègre du robot Djanvala, Alibisa, Ambe Foli Bibla, Niwatila, Ambe Yoroso, Bella Direlefo. Awa, Yoroso Duguti, Anga Folibaye, Anga Foliba, Dingue, Fuseni Guita, Anga Folibu, Bella Direle, Yoroso Niwatila. Allô? Allô? Et bismillah. Ça va? À quel tour Radio Datou? À quel tour Radio Datou? Ayiwa, an bɛ maa wɛrɛ lajɛ sabula n y'a ɲini aw fɛ ni maa min donna dɔrɔn k'a ka radio datugu pour que an bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ i ka radio dayɛlɛlen bɛɛ i bɛ fɛ ka kuma radio la a la kumakan fila bɛ don ɲɔgɔn na a baara bɛ gɛlɛya mɔgɔw tɛna se ka kuma lamɛn ka ɲɛ a yɛrɛ bɛ digi mɔgɔ tulo la ayiwa an b'a ɲini aw fɛ ni mun ka téléphone sonné n'anw fɛ ka ban i ka radio datugu 2021 0011 un monde sans terrorisme radio Clédou an k'a fɔ maaw ye ka walawala nɔgɔ ka bɔ a la faamuyali a ka sɔrɔ a la allo. Allô? Bisimila. Bisimila. Ayiwa o fana ka nɛgɛjuru janfala a ko a ka ca ayiwa baɲangarakaw ka foli bi yan ayiwa nin waati la allo bisimila ahaba denbaya ahaba bisimila ayiwa an tulo b'i la bon mercenaire ko in nɔ naamu allo voilà donc e y'a kuma cogo min na e fɛ mercenaire tɛ yan comme e y'a kɛ ko non moi je veux pas rentrer dans ça parce que comme oui mais donc une enquête ni font cas là mais je dis enquête de kɛra ni porte-parole bɔra k'a fɔ ko c'est des mercenaires donc ne bolo e kan ka to kɔtɔ non je comprends moi je vous comprends ce qui a été dit officiellement je l'ai entendu mun fɔra u y'a yira k'a fɔ Côte d'Ivoire y'a yira fɔlɔ ale ka sarasi réglé u don k'a fɔ u bɛna le MINUSMA kɔnɔna la on a vu que MINUSMA tilala ka bɔ ka démenti k'a fɔ bon ala olu kɔni tun t'u ka nali kalama u ka nali ma f'olu ye nali ma fɔ Mali ye
Bon, dans les règles de l'art, si c'est des militaires républicains et Borika Djamana Nakata Djamana Warela sans autorisation, tu es directement considéré comme mercenaire. Mais mec a fait un mouille là, mec a armé de niveau menabi. Faté de ni ma binani ni konton na kolo de wuli ko de var ko na ko du kemalla. O tsake. Mais maintenant, mi yoro mo fait. Mali kun kera comme il a fait, Mali kun kera, an kun kera fendo de quoi. O yoro là. Aha. Moi je suis pas d'accord parce que Bismillah. vous me ganga duguti ate mo akora mo ko duguti. Aïe, non, utikile ça, utikile. Bon, d'accord. Donc, c'est-à-dire anato o tengala de la mais ni wokiba non, ne ma bo tengala là. Il faut comprendre ce c'est vrai, arrêter. Mais nous comment arrêter de vous il là nous te fouiller, ils sont insignifiants. Oh, ils sont insignifiants, mais me fait comme fier, ne mali be fait que misalié. Ka dit, ça y est que ne be ka mon fait et ni ne bébé pour ma non. Je suis pas contre ces choses. Ce que je suis en train de dire là. Si ça, ni mali be fait que nous que misalié ka ira jamana tola ka fo mali peut to mo to te blé. Ne exemple de émission kono. Français mo jamana sarasi ka di français. Apma wole kana mali kono sans l'autorisation de nos autorités. Bien de wangalolo. Awo kera o nous nous hukumu kono ima go papier yira la ministre modo de ni modo donc ça dit que on s'inscrit un peu dans ça parce que ça dit que mais Alassane kuma don c'est ça est-ce que Alassane be son quand il sarasi nous black donc aujourd'hui ne ba donc ni armée malienne be niveau mon abi ne be mo black no menace doit comprendre en bas et du black ameta du cocody mais c'est tout quoi donc côté quoi faut pas donner l'importance à ce qu'il n'a pas ok s'il doit être jugé condamné qu'on le fasse mais qu'on s'occupe des vrais problèmes du pays ne pas la mora kuma ya haketo bala aywa salim alaka anyaka da beladelema malipa alaka adja maliba albi alaka mbekelema vraiment Traoré alep me kledo mega jabaranina alu chote nga karafeu